Digo tidaka amana wanali ko ta kono Algérie télévision na ay interview bado di abi kuma iba fo star o kuma ka mbambulo pour ka do ko nali ko ta kono kibara woro wero fene be o segu tungara fene akilna munye ka fo imam diko ya bino la sama kungo senu aéroport la o droni ko ni yerekera fa bela jele fe iba fo tiga ko sababu ke joni anga jamana kundi colonel Assimi Goïta ni ministre de la défense ko kelebaw sebi soro ni droni o ya chaman badde de san kanadi mali armée ma o clé dira kunungo o solla o luga fendi suda ike suna japma iro dro bi ngala mandro nuy wele ka sekendro bi ika sokono ma do wele kayta kar salawli o yo ko ni ngana o femi ngoni ko anga ta yoro korolela o na o fora dramba famu yoro mindo ambe taranjo e sokoma andara droni bele nunu katu bo mana kono femi chef d'état-major général des armées général kananda dola ni baraba munun biga ke ka armée deme halna soro gelabi jamana kono kele kon tigajo saraw tikatike jamana be ka avancer on ga do de ku ni dogon kura anu ni dogon sira o kono ngorte malikum volo me kele ko ni o sanye me asababu ye munde Mali chakeda bamunum bi warla do krengere ni yana impôt mo impôt ka année budgétaire a fora ku ka war mi nyini o sanda tura opma impôt ye soro badeke u blara ka mi nyini ka doyela o sanfe o fene sababu be yoro jumena amena kananda do labi inshallah o ka impôt barakela o befu Mali ni Algérie che o la halayala o do kumana femi yerebe Mali ni Algérie ci andella ka fawye ya pétrole dinga indi no fe kodo mais fen waro be no gaz ni fen jamani o do ko Algérie yere a boli damene ka ba Algérie bi ka bo na bi ka shunye di ko de la Algérie bi ka terroriste deme Malika o amemi ndo ala mino fo yana inshallah ni bi ki wara ma bawye amba nyina fe aka jamu kan partager kosobe aka ker bla ka jembla aya partager ka ker blaga jambla parce que bawle ka page minelendo page signalé lendo o bato alni mana nawya partager atita roja on ga nawya sebe partager o de bato kuma ka on ga ta roja o kuma anga lancer kusobe anga partager kusobe ala kan wasa ala kan sa godam Radio Environnementale Baoulé FM, la pub. Se sungalo somoro bedi bashite isina ka tele bire ibeta fanyme korolen koyo e mega ta kesnya sigiso la nyesigiso wa obe fanyme nyesigiso be bamako sigida bela wa obe katifana o chendo ne kumbe siribala nkanu meket na tuka fonye kumbe kubeta ni nyesigiso indela awo nyesigiso be mali fantan nani bela jiralena ube jurudo mogo la wa obe mauka wari mara wa fana sugu kono nyesigiso chide umite ka wari mine kasoro imabo inola ki ka wari mine ki to inola mega sugu kono dongodo tene kata bla sibilila yasa ka tonu ka wari kafo nyona danaya ni lakana kono chena gisola ube juru na sugu chama do maula saratalaw bola senekelaw pension talaw ani jerejekulu sungalo inyebe jagokela baw ani kenyere barakela ba chamana mu semeneno nyesigiso lela he ali sitanke sitanjanwa okay aga dubai jago inke ngabu no be nyesigiso le wafana wari chili ani sani fere sira chama ne be nyesigiso la inafo intercaisse ani solution dana cash o fana jumanyi solution dana cash ye sani fere ani wari chi sira doye mi me barake mali guichet automatique bela ani iemwa jamana taw ni solution dana cash ye kiliya be se k'a ka wari marale hakɛ dɔ ne yɛrɛ nata an ka sigida ɲɛsigiso kɔnɔ i ni ce kunnafoni na o tɛ foli ko ye
ɲɛsigiso bɛ yan an bɛɛ de kama ni ɲɛsigiso ye anw ka sigi diyara. Aw ye Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2024 jabɔ ni tew la samala ɲɔgɔn ye te min bɛ don ni aw ye ndolantan duman bɔlɔnbɔlɔninw bɛɛ lajɛlen fɛ. te sanga aw ka tagama ɲɔgɔn la mandi min bɛ nisɔndiya di aw ma aw ka ndolantan filɛyɔrɔw la. ŋanaminɛ ŋanaw ka te wa a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. te sanga diya de b'a la fo nin te dumanba in ye Soadaf bolonɔ ye. n'an b'a fɛ ka yɛlɛma kɛ fɔ an yɛrɛw ka yɛlɛma. Parti Jeunesse fasobara hakilina y'o ye min n'a da yɛlɛla an ka jamana kɔnɔ. Parti Jeunesse fasobara bɛ wele bila jamanaden cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma minnu b'a fɛ k'u ɲin don jamana jɔli la ani politiki baara la u ka sigidaw la ani jamana kɔnɔna na walasa ɲɛta fasoden ɲumanya faso kanu danbe kileniya bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka kɛ Parti Jeunesse fasobara tɔnden ye. kɛrɛnkɛrɛnyana denmisɛnninw olu minnu ka jɔyɔrɔ ka bon jamana yɛrɛ ɲɛtaa la. Parti Jeunesse fasobara hakilina ye ka politiki kɛ fɛn sanuma ye sabula n'i ko bi politiki maa caman bi ɲugun a la nga an ye politiki ye an bɛnbakɛ minnu na n'o ye Baba Modibo Keyita ye ani Seydou Badian Kuyate ye olu ye politiki kɛ taasira ye ka faso jɔ o ye Parti Jeunesse fasobara hakilina ye a n'a kuntilenna ye. Parti in ko k'a mago bɛ denmisɛnnin jijalenw cɛsirilenw baarakɛlaw la ani minnu b'a fɛ jamana ɲɛtaa ka wulikajɔ kɛ ka parti président wele n'o ye Adama Famuguri Bagayogo ye ni bɛɛ ko a ma Patriote. A ka telefɔni sira ye 76 12 24 28 76 12 24 28 walima aw ka taa parti yɛrɛ jabala la a filɛ nin ye Kalabankɔrɔ Université kɛrɛfɛ station totalement u ka da bɛ yɛlɛ ntɛnɛ ka taa bila sibiri la nɛgɛ ɲɛ 9 fɔ nɛgɛ ɲɛ 17. Politiki tɛ kojugu ye nka a kɛcogo ɲuman de ko don. An ka jɛ maliden cɛ ni muso an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka Maliba ɲɛtaa sabati. O ye Parti Jeunesse fasobara hakilina ye. O bɛ sabati n'aw kɛra Parti Jeunesse fasobara tɔnden ye. Institut supérieur École de business bilingue ECOBI walasa ka anglais ni tubabukan kala nɔgɔya la o kɛra tɛmɛ an ka taa ye ka sababu kɛ Université ECOBI ye. San 10 dɔnniya tɛmɛnen kɔfɛ n'a ka diplôme lakodɔnnenw ye Mali jamana fɛ ani u ka dɛmɛɲɔgɔn universitéw fɛ. Université ECOBI a ka dayɛlɛlen bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye kalansiraw fɛ i n'a fɔ BTS, DUT, Bac plus 2, licence, master ani MBA o min ye baarakɛlaw ta ye ka dɔ fara u ka dɔnniya kan ka jɔyɔrɔbaw sɔrɔ. ECOBI ye école fɔlɔfɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ min bɛ tubabukan ni anglais kalansiraw la i n'a fɔ gestion des ressources humaines, gestion des entreprises et des administrations, informatique de gestion, gestion logistique et transport, journalisme et communication, marketing et communication, finance comptabilité, finance banque, banque assurance ani commerce international. Bakitigiw, sanfɛ kalandenw ani cakɛlabaw aw b'a fɛ ka diplôme sɔrɔ min ye tubabukan ni anglais ye min n'a koladɔnnen bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan. Université ECOBI bɛ aw jigikɔrɔ. Aw minnu fana bɛ yen ni aw ye anglais kala jamana wɛrɛ aw mago bɛ tubabukan dɔnniya ni a diplôme na a ye ECOBI sugandi. maa minnu bɛ yen ni u b'a fɛ ka anglais kalan wala u b'a fɛ ka français kalan n'u ye anglais kamɛnnaw ye o kalan bɛɛ lajɛlen ye fufalaki ye ECOBI la. ɲɛta ni jigisɛmɛ kama ECOBI ni radio Bawule FM tɛgɛ donnen bɛ ɲɔgɔn bolo a n'a ka réseau baw min bɛ kɛ sababu ye ka aw denw minnu ye kunnafoni kalan communication tin kalan ka u dege k'u jo wa ka dayɛlɛ u ye ka ɲɛsin baarako nasiraw ma. tɔgɔsɛbɛnniw daminɛna ka ban 7 66 66 37 walima 77 66 66 37. ECOBI dongo do sanayɛlɛn kalanso. Radio Environnementale Bawule FM, la pub.
adamadenw kibaruya nasira la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiriw ka laadalasigi kɛra araba janvier kalo tile 3 san 2024 a ɲɛmɔgɔya tun bɛ jamanakuntigi kolonɛli Asimi Goita bolo. A bɛna kɛ sababu ye video surveillance ani système EID projet Mali numérique sira fɛ ka jamana yɛrɛ kɔlɔsi jamana lakanabaw fɛ. O ko baara in bɛ ka kɛ Chinois ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ a nafolo bi t'i jɔ dollar wari miliyɔn 117 kalo 24 n'o ye san 2 a kan ka o de kɛ. Fɛn min kɔni ye o baaraw kɔni gouvernement ani Chinois bɛn n'o kan. Minisiri min bɛ sigiyɔrɔko ani dugukolo kunna ani jamanadenw kunkanko ani jamana dugukolo labɛnni o ye conseil des ministres ye sariya ta ye. O ye direction générale des domaines du cadastre a sigicogo ka o falen ka dɔ fara a ka baaraw kan ani a ka wulikajɔ n'a ka mission kan. U ye sariya fɛnɛ ta ka yɔrɔ dɔw kɛ jamana nafama yɔrɔ ye n'o ye utilité publique. Baara min bɛna kɛ centre d'enfouissement technique n'o ye ɲamaw ni nɔgɔw u bi don dugu jukɔrɔ yɔrɔ min Numubugu la ni a décharge bɛ ka jɔ Jalakɔrɔbugu ani sira minnu bi bɔ a la. A kɛra utilité publique o kɔrɔ ye n'a yɛlɛnna maa min ka so kan ou bien i ka baara kɛlen kan jamana b'a ci ka bɔ yen k'i ka hakɛ d'i ma mais a bi jɔ. O ko nin baara in bi n'a fana bi kɛ a bɛna jamana dɛmɛ ɲamanko ani baara minnu kan ka kɛ sigidaw yɛrɛ sanuyali la nɔgɔ jima ni nɛgɛlamaw ni fɛn wɛrɛw ani ɲamaw olu bɛ se ka latanga buna hadamadenw ka donna ma cogo min ani ka sigida yɛrɛ lakana. Maa kelen kun ka kibaruya la ministère de la défense des anciens combattants la dɔ farala inspecteur kan n'o ye kɔlɔsilikɛlaw ye Yaya Dugure colonel Yaya Dugure armée de terre. Ministère des transports et des infrastructures, agence nationale de l'aviation civile min dun ye Air France yamaruya ni Mali ka espace aérien ko bɛɛ b'a bolo n'a kɛ mɛ k'a ko ɲami a kelen tɛ. Ni sɔrɔsi kun don an hakili b'a la Air France nali ko ale de ye papier d'u ma kusa in na k'a sɔrɔ jamana ma jɛn n'a ye. O kun y'a gulo ko a wulila maa bilara nɔ na n'o ye colonel Yaya Traoré armée de l'air. Ministère des affaires étrangères coopération internationale mɔgɔ dɔw kɛra conseiller. Ambassade Mali ka ambassade lasigidenso min bɛ Sénégal commissaire de police Florentin Dugnon o taara yen. Mali ka ambassade min bɛ Abidjan commissaire divisionnaire Makan Gueye taara yen. Secrétaire agent comptable Mali ka ambassade min bɛ Doha Qatar Isu Bagayogo taara yen ale ye sɔrɔ kɔlɔsiba ye. Sénégalaw ka ministériso la secrétaire général kɛra Umar Tamboura ye sɛnɛ ɲɛdɔnba ba don. Directeur national de l'agriculture Sénégalaw ka ɲɛmayaso o kɛra Sulemani Yakuba ale fana ye sɛnɛ ɲɛdɔnba ye. Génie rural o directeur national kɛra Ganantigi Traoré ye ale fana ye sɛnɛ ɲɛdɔnba ye. IER Institut d'économie rurale o y'anw kɔrɔla ye yan dɛ. O ɲɛma kɛra Kalifa Traoré ale ye sanfɛ kalanfa ye. O ye IER directeur wuli anw kɔrɔ yan. Président directeur général agence d'aménagement des terres et fourniture de l'eau d'irrigation o fana ye cakɛda jumɛn minnu bi dugukolo labaara ani ka ji walankata an kɔni t'a dɔn ko nin cakɛda in bɛ yen. Ba taara fala b'an bolo. Ko maa min bilara o kɛra Berema Sogoba ye o ye sɛnɛ ɲɛdɔnbaaba ye. Sogoba an laban an na cakɛda in dɔ ye senfɛ. Inspecteur à l'inspection agriculture Njugu Diallo ingénieur de l'agriculture
o yo ale Umar Berté o fana taara ka bulon la musow ka ministiriso la den ni denbaya chef de cabinet kɛra madame Nene Maïna Ba ko ye ingénieur ye génie informatique conseil technique Youssouf Bagayogo sanfɛ kalanfa directeur national de promotion de la femme madame Bokoum Awa Guindo ko ye bunahadamadenya sabati ɲɛdɔnba ye directeur national de la promotion de l'enfant et de la famille Aruna Samake ko ye bunahadamadenya sabati ɲɛdɔnba ba ye jago ni usine ko ministiriso la directeur national de l'industrie o kɛra Gawusu Kone ko ye usine ni dugujukɔrɔ ko ɲɛdɔnba ba ye kunnafonidiw fɛnɛ sira fɛ kibaruya dɔw dira ministre de la justice fɛ ka kɛɲɛ ni sigi dɔ ye min kɛra Atlanta yuruguyurugu kɛlɛli kama pôle min fɛnɛ sigira Mali kɔnɔ n'o ye pôle économique et financier ka ɲɛfɔli kɛ o ko la agence dɔ fɛnɛ sigira o ye agence de gestion des avoirs saisis ou confisqués mɔgɔ minnu ka fɛnw minɛn'u la yuruguyurugu nafolo suɲɛlen ka taa soba jɔ wala foro wala ka taa compte dayɛlɛ wala ka taa fɛn dɔ san o mana bɔsi la cakɛda min b'o feere ko t'o wari bila Mali trésor la a ka kɛ ka fantanw ka siraw dilan ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ o cakɛda fɛnɛ k'o sigira n'o bɔra yen ko projet de loi code pénal ani code procédure pénale ko yɛlɛma kura caman bɛ min kɔnɔ ko o fɛnɛ labɛnna ka o bila CNT maaw ka bolo kan ministre ye olu ɲɛfɔ ale ka kuma ka ca a ye caman fɔ o kɔfɛ fɛn min ye kibaruya sira fɛ halisa jɛkulu dɔ bɛ u b'a fɔ min ma grande commission mixte de coopération o wulikajɔw o baaraw bi senna min bɛ se ka to force minnu tun bɛ Mali kɔnɔ olu taalen ka bɔ yen an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɛn min ye jɛkulu ye an ka se k'olu sigi min bɛ se ka Mali yɛrɛ dɛmɛ a ka ɲɛtaa sabatili la o kɔfɛ ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna a ko joueurs ni o ye an ka samata sɛgɛw ye k'olu donna sira la u bɛ taa kɔ don wari fɛn min kɔni ye CAN o bɛna taa 10 o tuma fɛn min ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen jamanadenw ka duwawu don ani an ka joueurs senkɔrɔma don kosɛbɛ min bɛ se ka to u ka se sɔrɔ fɛn min ye sigiba ye k'o bɛna kɛ ka joueurs don sira la yɛrɛ a ɲɛnajɛba yɛrɛ bɛna kɛ wa jamanakuntigi yɛrɛ ko a bɛna ka na mayo bɛna ka na di jamanakuntigi yɛrɛ fɔlɔ de ma ale min ye joueurs ka supporter fɔlɔ ye kapitɛni bɛna ka na mayo di jamanakuntigi ma jamanakuntigi yɛrɛ bɛ Mali drapeau d'u ma nin tɛ wa n'a taara a ka taa Mali drapeau défend kosɛbɛ a ka na ni kubu ye hali a bilen na ni kubu ye a ka ivoirien ci an munɛ ka bɔ a ka na ni o ka kɛ o kɔni ye ne ta ye hali n'u ma na ni kubu ye u ka ivoirien ci o fana ye kubu dɔ ye o tuma fɛn min ye o kibaruya olu dira ministre min bɛ usine ko ni jagoko kunna a ko sigi min bɛ kɛ ka kuma session ordinaire sɔrɔko kunna min bɛ kɛ conseil des ministres fɛ n'o ye union monétaire ouest africaine ye o ye CFA ko ye halisa ko sigiw bɛ sen na n'a ma bɔ a la an na taa sigiw kɛ ko conseil des ministres u b'olu ladɔnniya k'a fɔ sigi kɛra décembre kalo tile 21 k'a kɛra wagati la wagati min ni CEDEAO ani UEMOA yɛrɛ kɛlen bɛ ka juru caana kosɛbɛ Mali kan wa ko wariko gɛlɛya yɛrɛ bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ani diɲɛ samasamali kɛlen bɛ sababu ye ka wariko yɛrɛ gɛlɛya karatatata anw denbayatigiw y'o dɔn ko nka ko n'a ta bɛɛ ko Mali a jijalen bɛ kosɛbɛ san kalo 3 laban min an kan ka wulikajɔ min kɛ hali n'a y'a sɔrɔ janfaw kɛlen bɛ an na Mali yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ani baara kɛta sanga ɲɔgɔn ma a ko Mali ye makama sɔrɔ o la sabula Mali denw cɛsirilen bɛ kosɛbɛ wa Mali sɔrɔ taacogo ka ɲi ko conseil des ministres ladɔnniyana k'a fɔ ko maa dɔ o ka baara lakurayara n'o ye Jakariya Danbele ale ye conseil technique ye ministère de l'économie et des finances jɛkulu kɔnɔ ko min ma comité stabilité financière o min bɛ union monétaire ouest africaine kɔnɔ o bɛɛ y'a wariko kuma ye kɛnɛya kunkan
ko conseil des ministres la dɔnniyana k'a fɔ maa min ni coronavirus bɛ a la ko dɔ bɔra a la a hakɛ jɔra a nɔ la ka kɛɲɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye ko dengi n'o ye sumaya gbɛlɛn ye ko n'i y'o singa dɔgɔkun tɛmɛnen ma ko dɔ bɔra o maa la ko jamanakuntigi ko k'u ka danjaw bonya ani ni bana ninnu i bɛ kisi u ma cogo min ko o fɛɛrɛw labato nin kun ye minisiriw ka ladonni min kɛra u ye kumaba minnu fɔ a senfɛ an badenw kibaruya nasirala an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaaw u ye Mali ka taaɲɛ sira ta ko sabu kɛ anw ye min laɲini k'a fɔ jamana a kalan kana kɛ kalan fu ye n ka kɛ min b'an dɛmɛ ka jamana ɲɛtaa sabati o kalanw bi ɲɛsin fɛn jumɛnw ma o ye Mali yɛrɛ mago bɛ fɛn min na bi tigitigi walasa ka ɲɛtaa ka sabati droit tɛ socio-anthropologie tɛ a n'a nɔna ta nu o tɛ j'ai fait droit j'ai fait socio-anthropologie j'ai fait psychopédagogie j'ai fait philosophie il y a tellement de droitigi dama min bɛ Mali la dan b'a la o tɛ nin ye téléphone carte feere la carré kunna socio-anthropologie psychopéda a kalanbaa dama min filɛ o ye cartige la dan b'a la k'o ka dabila o tuma kalanw ka ɲɛsin mun ma sɛnɛ ani sɛnɛ bolofaraw Sikaso ale ye région ye min n'a ka bon nka université tɛ université tɛ Kayi a ti Moti a ti Gawo a ti Tombouctou a ti Kidal o tuma walasa dɔɔni an ka jija kɛ jamanakuntigi kɔni ye kan bila k'a fɔ université bi jɔ nin yɔrɔ kofɔlenw na a kuma in fɔra Kayi a ma kɛ kuma lankolon ye koyi sabu n sɛbɛ bɛ n ka foroko ma ni jiriw m'a dɔn wa b'a dɔn colonel Asimi Goita a ye instruction minnu di ani kunfilennaw ko université ka dayɛlɛ min bɛ jamanadenw nafa wa min bɛ ɲɛsin jamanadenw ka nafa sɔrɔ sira ma ani jamana baaraw yɛrɛ ma maajugu t'i yɛrɛ ye ko o ka kɛ wa Sikaso ta in o baara daminɛna janvier kalo in san 2024 université dayɛlɛla Sikaso hali n'a y'a sɔrɔ soba min bɛ ka jɔ k'a ka kɛ université a ma ban an n'an ka yɔrɔ dɔ singa an k'a daminɛ koyi sabu an sɛbɛ don jamana ko bi fɔ ta de fɛn min ye kalanso in kɔni a dayɛlɛla filière minnu b'a kɔnɔ sɛnɛ dama don ani jamana mago bɛ fɛn minnu na u ko min ma ingénierie rurale o ye sɛnɛ ɲɛdɔnba ka sɛnɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ kalan filière wɛrɛ bɛ yen mécanisation agricole sɛnɛ ka bɔ dabakurunin na a ka kɛ mansinw ye dɔw ka machine ko kalan k'a ɲɛdɔn mécaniciens ani machine bolibaw a n'a faamubaw filière dɔ fana bɛ yen la transformation des produits agricoles payi sɛnɛkɛfɛnw bɛ se ka bayɛlɛma cogo min k'u kɛ nafasɔrɔfɛn ye an ka ziw n'an ka kusikusiw n'an ka dumunifɛnw a bɛɛ ka kɛ an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw ye mais u bɛ bayɛlɛma cogo di k'u don an ka bɛrɛ la o de université dayɛlɛla filière wɛrɛ min bɛ yen ko construction mécanique o ye terrain ni pɔnbaw ani an ka sow n'u bi jɔ an ka giri ɲɛnamaw ni portail ɲɛnamaw yarɔ Mali bolola baarakɛla kɔni fiɲɛ bɛ caman ka baara la dɛ n'i ye baara kalifaw la finition t'u la ti kɛ ka ɲɛ ou bien u bɛ avance minɛ k'a dun baara ti kɛ nka va patron tɛ dɔɔni di bi u bɛ wari bɛɛ minɛ k'a dun k'a ban baara yɛrɛ ma kɛ o tuma a bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn wele polisi la o de ye Mali ouvrier ka baara ye wa u t'a ɲɛdɔn fana o tuma fɛɛrɛ jumɛnw kan ka se ka tigɛ wala min kɔni ye o kalanw ye o de bɛna kɛ
ni université na mi jora Sikasso o tuma anw balimaw banaw ko bana ka se maɲɛgɛri la ani miyangaw ka karna Mali Bamuko ani Senfow o bɛɛ bɛna taa ka taa former nin na ye Dabileni ji te foro mun bɛ Sikasso ye a bɛ taa teju ninnu bɛɛ la ka na ka teju kuraw turu minnu bɛ taa tew ta chinois fɛ yen ka na ni jamana kɔ batara miliyari de u b'a cɛ ka taa n'a ye a wari bɛɛ bɛ taa chinois fɛ yen i bɛ te fɛn o fɛn publicité kɛtɔ ye n'a bɔra baramuso kelen ka te la o fana o dɛsɛra parce que o dɛsɛra maaw kɔrɔ te la a ti ye baramuso te ti sɔrɔ n'a bɔra o la a te in bɛɛ bɛ taa wari bɛ taa di chinois de ma ka wari cɛ an ka miliyari cɛ dɔrɔn ka an ka miliyari cɛ dɔrɔn ka taa di chinois ma ka na ni te an b'a min k'a ɲaga bɔ donc il faut que an ka te foro minnu bɛ fara kɔ olu ka labaara wa te foro kuraw ka sigi min bi an yɛrɛ dɛmɛ jamana ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na université kɔni jɔli ye étape fɔlɔ ye étape filanan ye ka kɛnɛ aménager u kana taa travaux pratiques dɔrɔn kɛ dɛ ayi n'u tilara ni diplôme dir'i ma dɔrɔn jamana ka hectare 2 wala 5 jira e la ka kɛɲɛ n'i ka ambition ye k'a fɔ bon nin y'i ka foro ye i bɛ nin sɛnɛ n'i ye nin sɛnɛ i bɛ nin sɛnɛ a la n'a tilara karisa filɛ nin ye o de b'a san ayiwa karisa ni e y'a san karisa filɛ nin ye o de b'a bayɛlɛma k'a kɛ zi ye ou bien k'a bayɛlɛma k'a ja n'an y'o kɛ sisan a ma ban wa n'an sera ka balo yɛrɛ kɛ c'est que kuma caman bɛ jamana marabaaw nɔfɛ sara ka dɔgɔ ne kuran tigɛra dɛ nin don ta nin bɔ ta a bɛɛ kɔngɔtɔ an bɛɛ kɔngɔtɔ kɔngɔtɔ dusu bɔ ka go wa kɔngɔ de ye fanga caman jango ye ni Modibo Kile bɔra la kɔngɔ de ye Musa Tarawele ka fanga tiɲɛ kɔngɔ de ye malidenw minɛ ni fanga tiɲɛna o fanga tiɲɛnen an ma ɲɛsin sɛnɛ ma an taara ɲɛsin philosophie ni psychopéda ni anglais ni langue ni taa si dɔw ma k'olu kalan ka chômeurs dilan ka n'u sigi kamalen gojogojow k'a jira olu la k'a fɔ ko duguba kɔnɔna de ye ɲɛtaa ye k'a sɔrɔ burusi kɔnɔma maa min bɛ tu kɔnɔ n'i b'i ka jiriforo la i lafiyalen bɛ i b'a fɔ vieux bafulo ye mundugula cogo min a n'a muso ka u lafiyalen don ne bɛ n da n bɛ sogo la de ja burusi kɔnɔma lafiyalen don mais sira de ma jira a la ka bɛɛ cɛ kana duguba kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ duguba kɔnɔ n'u place bi yan ni angla 2 ye duguba kɔnɔma ni angla 2 ye kilancɛ kan ka taa so parce que u nafa ti yan u bi tɔɔrɔ yan u ti baloko ɲuman sɔrɔ yan dɔw bi balo maɲumako la sɔgɔma ni tilela fana ni surɔfana sɔrɔli o ye jata karala ye du caman kɔnɔ du dɔw kɔnɔ u bɛ se ka kunɲɔgɔn kɛ dumuni da ti sigi bɛɛ b'a ɲini yɛrɛ ye aw kan ka na Bamakɔ yan ka kamalenkɔrɔ gojogojow to du kɔnɔ a tɛ se k'a faso la a ka taa jiri turu a ka sɛnɛ kɛ du tɛna balo hɔrɔnya la a danbe bɛ segin a ma du min ni dagama sigi bi npogotigiw bɛ yen cɛbalenw bɛ yen bawalaw bɛ yen muso furulenw bɛ yen u bɛ balo cogo di o kɔni ye bɛɛ de b'i yɛrɛ ye o du caman de b'an fɛ duguba kɔnɔnaw na o du bɛ dilan o du place tɛ Bamakɔ yan hali n'aw wolola Bamakɔ yan ka mɔ yan a place tɛ yan sa a ye yɔrɔ dɔ ɲini a bɛnbakɛw bɔra yɔrɔ dɔ la a ka taa cigi a ka taa jiri turu a ka danbe ni hɔrɔnya bɛ segin a ma yen donc o baara in n'o ye sɛnɛ kɛli ye k'a dugukolo aménager sani ni université in promotion fɔlɔ kan ka bɔ o de bi kɛ la maîtrise d'eau jamana bɛ se ka kanaliw seni k'a daminɛ Sikasso k'a daminɛ Bani na ba min bi tɛmɛ le Bani u bɛ se ka kanali seni Bani na ka yɔrɔw aménager o ye kelen ye ji bɛ Sikasso dugukolo jukɔrɔ jamana caman bɛ yen Algérie Mauritanie Maroc baw tɛ yen a bɛɛ kulu ni cɛncɛn mais olu tun n'u ka lemurubaw feere an ma yan anw bɛ se ka forage ɲɛnamabaw seni sur des milliers d'hectares ka ji walankata ka taa ka système solaire sigi a la ni dugu jɛra dɔrɔn ji bɛ walankatali daminɛ a bɛ woyo ka sago
lac Deboka n'an y'o kɛ Sikaso dugukolo bɛɛ bi ji sɔrɔ samiya ko ni tilema ko ti k'a la Sikaso dugukolo ka ɲi a sɛnɛfɛn bi ɲɛ Kulukoro dugukolo ka ɲi a sɛnɛfɛn bi Mali région caman bɛ ta a sɛnɛfɛn bi ɲɛ n'an y'o kɛ o b'an dɛmɛ ka baloko nɔgɔya ka dumuni di mɔgɔw ma machine bɛ na mɔgɔw dɛmɛ ani sɛnɛ ɲɛdɔnbaw ni technology ni Asimi Goita y'o kɛ o m'a fɔ k'a ka san tan kɛ yan dɔw b'a k'a ka sa fanga na parce que maliyɛn mɔgɔ sɛgɛn fɛn o fɛn banna hali fonctionnaire kɛ n'i ye du denbaya ka balo ni nasɔngɔ bɔ an kan sisan an bɛ lafiya dɛ du balo n'i y'o bɔ dutigiw kan sisan k'a fɔ ko balo da nɔgɔyalen bɛ i b'a fɔ an tun bɛ fɔlɔ cogo min k'a gosi an fɛ yan duki maa jumɛn bɛ bila hali fadenya caman bɛ an ka sigidaw la kɔngɔ de don an ka burusukɔnɔnaw na kɛlɛ caman bɛ yen n'i ye balimaya jalen karatatata ka sigiɲɔgɔnya ja karatatata fadenya kɔngɔ de don dɛ kɔngɔtɔw de don dɛ sinon n'a bɛɛ bɛ duman kan a bɛ makɔrɔni kan a bɛ sɛ wɔrɔtilen kan bɛɛ bɛ kafe min sɔgɔma fɛ a fɛrɛ ye ko dɔ ti bɔ fadenya in na de mais e kelen bɛ duman kan kini bɛ tobi e fɛ yen zamɛ kulɔ bɛ ka don e fɛ yen an gulen don ɲɔgɔn na e muso ka baramani jiran kan bɛɛ o suma duman bɛ don an nun na an t'a sɔrɔ ka dun a fɛrɛ ye ko an ti dimi kɔrɔ de dɔ kɛra sa bon Bamako sigi gɛlɛyalen don duguba kɔnɔ sigi ni burusi kɔnɔ sigi a bɛɛ gɛlɛyalen don dɔ wɛrɛ tɛ dɛ kɔngɔ ani dɛsɛ kɔli de bi nin fadenya in juguya o tuma a bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn ɲɛɲini daminɛ ntaŋɛɲɛso bɛɛ falen don furakuru ni sarakafɛnw na sigi gɛlɛyara mais kɔngɔ dɔrɔn de don dɛ foyi tɛ ni kɔngɔ tɛ o bɛ se k'a nikanko kɛ wa ala k'an dɛmɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma kibaruya nasirala an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔnkilidala Aja Sumano ko a kun ye sumusigi sumu min ni a y'a kɛ san 2024 sanbɛ foli ko a bɛ jatigiw baro ko ka a fɛta fɔ jamana ko la ka duwawu don kɛ journaliste sabu jugu ɲininkali bɛ ɲininkali la n'u y'o bila i kɔrɔ n'i m'i miiri fɔlɔ n'i girinna ka kuma i bɛ kuma jugu fɔ dɛ o ye Aja Sumano ɲininka ko a ye ci di président ma ka tɛmɛ Kadafi k'a y'o ta fɔ k'a ye Alifa ta fɔ a ye k'a ye ATT ni IBK ta fɔ a ye o tuma ko a tɛ fɛn fɔ Asimi ye wa Aja yɛrɛ ko Asimi y'a dɔgɔnin ye ko Usumani wele k'o y'ale baden ye ko ni Asimi ye promotionnaire ye ko Asimi y'ale yɛrɛ dɔgɔnin ye k'ale b'a jate a dɔgɔnin ye Aja Sumano ɲinɛna koyi i dɔgɔnin de kɛra Mali président ye président dimɔgɔ ti da min kunkolo a ti da a bolo la mais min fi ɲɛna n'i mɔ n'i kɔrɔkɛ min ɲɛna ou bien kɔrɔmuso min ɲɛna n'a tun b'i ci buru san na ou bien a b'i ka couche ni a fɛrɛ ye ko n'i kɛra président ye k'o b'a dɔn e kɛra président ye de fɔ ko carré kɔnɔ mɔgɔ o faamu fɛnɛ sɔrɔ ka go Aja Sumano kɔni hakilila tigɛlen kuma na a ye mun de fɔ a ka laseli senfɛ an k'a lamɛn Morika min koma ko Aja ne ka jeli de ye fo ka saya se ne ti fale de la fo ke ka wuli mulai koma kai ni so vewi ti kuranda ula dai na kai mo bi kurai no vewi
kɔnɔ basɔn tɛ la